taji min kɔni bɛ ka sɔrɔ anw fɛ sisan o ye manifin jeli de ye min kumakan sɔrɔla ka lase maraba jɛkulu ɲɛma ni mara cɛbɔ ni mara segini so minisiri général division Abdoulaye Mayiga ale kɔni fɛ o siratigɛ kɔni o fɛ min bɛ tali kɛ maa minnu b'u yɛrɛ di ka na ni taji ye n'o bɛ tali kɛ bolifɛnbolilaw la olu kɔni dɔw y'u ka seereyakan kɔni o di a ko nasira kan a bɛna olu somasama sɔrɔ aw ka don kibaru o kɔnɔna la ka sanga ni min bɛ tali kɛ sɔrɔ ko ni nafoloko kɔni o nasira kɔni kunkanko baro sigiba o kɔni ye min labɛnna Conseil national de crédit o kɔni fɛ n'o bɛ tali kɛ kulu min sigilen don nafoloko ni sɔrɔ ko nasira kɔni o kuma kɔni fɔli ma yara k'a fɔ ko Mali ale kɛra lɔgɔliden ɲuman kɔni ye sɔrɔ ni nafoloko kɔni o nasira kɔni o jidili sira fɛ a bɛ n'o kibaruw sɔrɔ aw ka don kibaru o kɔnɔna na. Maliba TV jabarani kanubaw ni a filɛbaw aw ye maa miliyɔn caman ye ka sigi ka anw kɔnɔ an b'a fɔ ko aw bisimila aw ka bi alamisa ale don kibaru kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni novembre kalo ale tile 6 ye san 2025 kunnafoni dabɔ o kɔni nasira kɔni o siratigɛ fɛ Mali ka kɔkanko ni diɲɛ jɛgabara minisiri Abdoulaye Diop ale kɔni ye bisimila kɔni o minɛ kɛrɛnkɛrɛn la sigidenw ni kɔnsila ɲɛmaw kɔni olu minnu yamaruyalen ka sigi Mali jamana o kɔnɔna olu bɛɛ lajɛlen ye min kɛra kunun ko araba novembre kalo ale tile 5 min sen fɛ k'a fɔ ko Mali ni duniya segin ni jamakulu kɔni cɛ baaraɲɔgɔnya kɔni taabolo o kaɲi ko fiɲɛ foyi kɔni tɛ a baaraw kɔni olu la ninnu ka ni ɲɔgɔn ye baara in kɔni u sen fɛ u ka sigi bolila kumakan gɛlɛn dɔw kɔni olu kan n'o dɔ bɛ tali kɛ lahala minnu bɛ senna jamana kɔnɔ an bɛ waati min na ko bi n'o ye lakana ko ni taji ale doniba tali ka don jamana o kɔnɔna na lakana o kɔnɔna na u kɔni da sera o n'a ɲɔgɔnna ko bonyako ma Mali ka kɔkanko ni diɲɛ jɛgabara minisiri Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ ko Mali maraba jɛkulu n'o bɛ tali kɛ gouvernement na olu bɛ wulikajɔ ni cɛsiri suguya bɛɛ lajɛlen dɔ la ani a ka golomasiri taba cɛfarinw ni confédération AES jamanaw ka golomasiri taba cɛfarinw bɛ wulikajɔ ni cɛsiri suguya bɛɛ lajɛlen dɔ la yaasa tajiw bɛ se ka don lakana kɔnɔna la Mali jamana o kɔnɔ ka da o kɔni kan min bɛ tali kɛ lasigidenw ni kɔnsila ɲɛma minnu bɛ an fɛ jamana kɔnɔ n'u yamaruyalen k'u sigi olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ Mali marabaw fo u ka ni hakilina fɛrɛ ninnu tali la yaasa ka se ka gɛlɛya kɔni o taga bɔ malidenw olu kɔni kan wa k'u bɛ malidenw fana fo u ka banbali ni cɛsiri ni wulikajɔ ni sabali ni muɲu ni koto ɲɔgɔn tala o kɔni na ani u ka timinandiya u ka Mali ale jɔli kɔni o baaraw sen fɛ u tilala ka fɔ k'a da kan ko olu kɔni lasigidenw ni kɔnsila ɲɛmaw an'u ka jamanaw k'u bɛ segin k'u ka dɛmɛ kumakan o la kurakuraya Mali jamana ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri la lakana ko ni tajiko nasira o gɛlɛyaw kɔni olu furakɛli la Mali ka kɔkanko ni diɲɛ jɛgabara minisiri Abdoulaye Diop ye kuma kuncɛ ni min ye o ye ko malidenw ani dunan fɛn bɛ Mali jamana kɔnɔ yan ko olu bɛɛ lajɛlen lakana n'u bolofɛnw lakanani kɔni ye Mali marabaw n'o ye gouvernement ka wulikajɔ ni cɛsiri n'a ka yɛrɛtigiya baaraw de a tɛ min ni foyi kɔni o dalajɛ i n'a fɔ an y'a lasɔma cogo min na ka don kibaru kɔni o dakun kɔni o kɔnɔna na min bɛ tali kɛ sɔrɔ ko ni nafoloko o kɔni sigi kafɔba sabanan o baaraw kɔni tun bɛ sen na min labɛnna kulu fɛ min ɲɛsinnen bɛ nafolo ni sɔrɔko nasira kɔni o kunkanko kuma kɔni o fɔli ma n'o ye Conseil national de crédit ye olu kɔni k'o sigi sabanan kɔni baaraw kɔni bolila min kan o tɛ dɔwɛrɛ o de nafoloko ale taabolo nafoloko tasira ani mun bɛ se ka kɛ yaasa ka nafoloko ale jidili o baaraw kɔni senkɔrɔma don ni k'o tintin u kumana o n'a ɲɔgɔnna ko bɔɲɔko olu kɔni kan ani min ye sɔrɔ yɛrɛ ale bɛ se ka jidi sira minnu fɛ ani sɔrɔ tasiraw olu bɛ se ka sabati cogoya min na u kɔni kumana o kan ani ka hakili jagabɔ kɔni olu bila sen kan yaasa nafolo ale sarada cogoya ka don baaraw da fɛ doni a nataw la o kan ka taa tasiraba minnu fɛ u kɔni da sera olu ma min labɛnna BCEAO kɔni fɛ n'o ye farafinna ale tilebiyanfan jamanaw olu ka nafolo bonba o kɔni ye ni kɔni sigi ɲɛma kɔni tun bɛ Mali ka sɔrɔko ni musakako minisiri bolo Alfuseni Sanu min na a yɛlɛla k'a fɔ ko Mali ale kɔni kɛra kalanden ɲuman ye sɔrɔ ni nafoloko kɔni o jidili baaraw kɔni olu la Mali ka sɔrɔko ni musakako minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔni ye sanayɛlɛ kɔni o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnla sɔrɔko nasira kɔni o sira fɛ ni kɛmɛsigi o kɛmɛsigi 6 kɔni o sanayɛlɛn de kɔni o nasira ye wa ko min ye sɔngɔ kɔni o yɛlɛli ko Mali b'o jukɔrɔ ka tɛmɛ fo 3 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko kɔni jukɔrɔ n'o ye kɛmɛsigi o kɛmɛsigi 2 ani a tɔrɔmɔɲɔ 9 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ye wa ko min bɛ tali kɛ majɛ la n'o bɛ tali kɛ déficit budgétaire la
ko kɛmɛsigi Mali bɛ saba fana jukɔrɔ o ko nasira o kɔni fɛ n'o ye 2 ani a tɔrɔmɔɲɔ kunkanfɛn ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ye wa ko min ye sɔrɔ jidiri kɔni o sira fɛ bakurubaya la ko Mali kɔni ye sanayɛlɛn sɔrɔ o la kɛmɛsigi 2 ani a kunkanfɛn ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la min ka ca ni kunkanfɛn 20 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ye wa a tilala ka fɔ k'a da kan ko min ye Mali ni Banque mondiale kɔni bɛ kumaɲɔgɔnya o kɔni na ko a tɛna mɛn an bolo bɛna da kasabiba kɔni kan ka bɔ Banque mondiale o yɔrɔ la ko ka bɛn décembre kalo kɔni ale foro waati ye ko ni basi wɛrɛ ma kɛ k'u na o baaraw kɔni sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bolo bila min na Mali bɛna lamɛrikɛnw ka dollar wari ale miliyɔn 100 ni miliyɔn 50 sɔrɔ ka bɔ Banque mondiale o yɔrɔ la o bɛ bɛna don baaraba dɔw kɔni olu da fɛ wa ko Banque mondiale bɛna kɛ sababu ye yaasa ka tile kuranso o kɔni bila sen kan Bugunikaw fɛ n'o ye centrale solaire o nasira ye wa ko a ma dan o ma ko ni farafina tilebiyanfan jamanaw ne bɛ tali kɛ Banque Ouest Africaine de Développement la BAOD k'u kɔni ni o bɛ kuma kɔni o la wa ko o kɔni ye nafolo kasara min sɔrɔ o bolo n'o ye CFA wari miliyari 73 ye ko Mali ye o min sɔrɔ o yɔrɔ la avril kalo kɔni o tɛmɛnen o kɔnɔna na k'u bɛna jateminɛ kɛ o kɔni don siraw kɔni olu la wa ko kumaɲɔgɔn yɔrɔ kɔni taabolo kɔni o ka ɲi k'u bɛna o baaraw jateminɛ doni a nasiraw fɛ wa ko FMI fana ni Mali bɛ kumaɲɔgɔnya la ko an ka kan ka franc CFA kasabi miliyari 60 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko sɔrɔ ka bɔ olu yɔrɔ la wa ko min bɛ tali kɛ BAOD ka musaka min bɛna di Mali ma ko o bɛna don baaraba dɔw da fɛ i n'a fɔ kalanko mɔni ale ni bagan mara ka taa se min bɛ tali kɛ kuranko kɔni o nasira ma ko siratigɛ fɛ min bɛ tali kɛ o bɛ na kuran tileso dɔ kɔni o jɔ Moti ale marabolo kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ centrale solaire o baaraw la wa min ye gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi n'o ye tajiko nasira kɔni gɛlɛya ye a da sera o ma ko min ye sɔrɔ busoba wanew bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na wa k'u bɛ ka hakili jagabɔ kɛ k'u ye fɛɛrɛw bila sen kan yaasa min ye taji kɔni ale donni fɛɛrɛ kuraw sira kura kɔni fɛ n'o bɛ tali kɛ corridor kuraw la ko o baaraw kɔni olu bilala sen kan wa ko maaw ka lakɔlɔsili kɔni y'a yirala k'a fɔ ko maaw y'a lakɔlɔsi k'a fɔ nin waati laban in na ko maaw ye ɲɛ b'a la k'a fɔ tajiw kɔni u bɛ ka don ka sɔrɔ basi foyi m'u sɔrɔ ko o ye fɛɛrɛ kura bolodalen olu kɔni ye wa ko a bɛ malidenw fo ka segin ka malidenw fo ka muɲu ni sabali ani koto ɲɔgɔn tala ni banbali kɔni na yaasa cogo min na ka se nin gɛlɛya kɔni o latɛmɛ ko i n'a fɔ furajɛ fanga jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale y'a lafɔ cogoya min na n'o ye k'a ɲɛfɔ cogoya min na ko nin gɛlɛya tɛ dɛ wa an b'a kɛ wa an bɛ san sɔrɔ a ko la. Kunnafoni ale nasira kelen fɛ n'an tora min ye gɛlɛya min o bɛ jamana kɔnɔ an bɛ waati min ko bi n'o ye tajiko kɔni o nasira gɛlɛyaw ye marabajɛkulu ɲɛma ni mara cɛbɔ ni mara segin so minisiri yɛrɛ k'a fɔ k'an bɛ ka taji min sɔrɔ nin waati laban in na o kɔni ye maanifin jeli de ye a y'o kumakan min sɔrɔ ka lase o kɔni siratigɛ fɛ maa minnu bɛ ka taji kɔni ale doniba ta ni kana di jamana o kɔni ma n'o bɛ tali kɛ taji ta citerne camion olu bolibagaw chauffeur olu caman kɔni y'u fɛla di a ko nasira kan baara min n'a bɛ ka kɛ yɛrɛ di dan o kɔnɔna kɔni o la n'o ye k'i ni kɔni fili yaasa ka se ka maa wɛrɛw kɔni olu lafiya u farikolo la ani u ni na min ye chauffeur dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni tɛna nin baara ni foyi lajɛ ko ni maa si kɔni ma ban i kɔni tɛ to a la wa ko baara in tɛ olu b'a kɛ de sabula u ka kan ka a kɛ de olu bɛ ka u ka denbaya kɔni o dahirimɛw sɔrɔ a ko la ani ka ɲini ka jamana yɛrɛ kɔni ale lafiya min sɔrɔla o ko nasira wulikajɔ sɛgɛsɛgɛliw la an ka jɛ ka o kibaruyaw filɛ ɲɔgɔn fɛ. An ye fasoden de ye donc n'a fɔra nin ko kama an y'an ba mɔbili bolili ma o ko wɛrɛ de ye n'o kɛra jamanadenw bɛ sɛgɛn donc jamana kanu min bɛ chauffeur la bi o de an bila ta ka segin na i b'a sɔrɔ convoi dɔw la dɔw bɛ to a la dɔw bɛ minɛ mais fasoko de don an ye fasodenw ye comme tɔw ye ɲɛma mais min bɛ anw kan bi hali ni tɛ chauffeur ye bɛɛ kan ka bɔ a kalama o ye fasoko de ye an bɛɛ ka kan faso jɔli la an kɔni an mako bɛ an faso la yɛrɛ yɛrɛ de awɔ hali n'an ni bɛ tɔɔrɔ dɔw ni bɛ ka tɔɔrɔ o caman tora la mais a bɛ kɛ cogo di an bɛna an faso to yan jamana wɛrɛ t'an bolo Mali kɔ Mali y'an faso le an bɛ fɛn fɛn kɛ taji ka malidenw sɔrɔ an b'o ɲɛɲini n'Ala sɔnna inchallah. belebeleba ye jumɛn i bɛ mobili kɔnɔ i bɛ mobili boli juguw bɛ sira la e yɛrɛ t'a dɔn kisɛ bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka n'i ma i t'a yɔrɔ dɔn foyi t'an na an kɔni an ka fɛn bɛɛ an ka direction de
an bɛ faamaw kɔ wa na kana u bɛ na n'a ye bon dɛka caman bɛ kɛ an yɛrɛ jɔlen ɲɛna fana an b'a ye o yɔrɔ la an bɛ Mali tenitigiw fo u b'u seko kɛ an yɛrɛ ɲɛ ɲɛna ne si ma ban foyi t'i sɔrɔ sinon u b'u seko kɛ ko caman n'an yɛrɛ jɔlen ɲɛna. O bɛ dan sigi aw ka bi don kibaru kunnafoni kɛnɛ olu la Maliba TV1 ale jabarani kan a kan bɛ o la diɲɛ waati wɛrɛ a ye to Maliba TV1 jabarani kan sabula an ka baara fɔlɔ bɛ to senna fo ka taa se waati bolodalen ale ma.